Iba do Binta ke. Naam. Nina. Iba do joueur kura caman di nana Mali la sa. Joueur kura baden. U ka taga de o. Nin tɛ surumani ye. Iba dɔn ja yɛrɛ bɛ to k'i den ka télé filɛ o. Iba dɔn ɲina ne dalen don a la sɛbɛ la Mali bɛ sɔn ka kula. Joueur kuma caman ba de b'an bolo. Jara n'a don sera Mali bɛ se don min na i b'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ sunɔgɔ fura ta k'an da tile 2 sunɔgɔ. Ka sunɔgɔ wa? Bon ne de y'a f'i ye ka ni Mali ka finalité n'o gagnera. Ni n ko n bɛ min fɛ i b'a kɛ n ɲɛ wa? Ni Mali gagnera. O de Jara ka di. T'i mago la. Olu tɛ fɔ dɔrɔn a fɔ dɔrɔn i bɛ mun de fɛ? I dalen don a la k'a bɛ gagner wa? Kami kelen san ye dɔrɔn. Kami? Jɛman. Mali bɛ jouer don min na ne nana ko n da fiyɛ dɔrɔn a dɔn ko i ka Kami nana. Aba. Nse. Fili bɛ yan. Fili jɔn? Fili Jara. Ko mun sisan? I ka mun b'a bolo? Ne n'a bɛ ekɔliso kelen dɔrɔn la ne terimuso de don. I kalikan ɲɔgɔn don. Awɔ. Aw bɛ ekɔliso kelen don. O ka kalanden dɔ don. I tɛ Fili wele. Fili. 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 Na mɔgɔ b'i kɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ. E yɛrɛ donna so kɔnɔ ka ban. Kana yɛlɛ n ka charbon kan. Kana yɛlɛ n ka charbon kan Fili. Ko nin ye jɔn ye? A b'an ka kilasi kɔnɔ. Fili. I wa ye ɲɔgɔn tɛ yan dɛ. Den marabali o. N b'a to yen cogo di sa Jara? Fili. Ni bɛɛ kɛra wa ye jɔn de bɛna sogo san? Ni ɲɔgɔn kɛ de ye sa. Ayi Binta. Binta ne kɔni. E de b'a kolokolo. E Jara de b'a bɛɛ kolokolo. A bɔnɛ bɛ tila ka na bin ne sigilen kan. Kalandenw n'u ma kalan yɔrɔ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye. O bɛ fɛn cogo di la? Binta. Fatu. Somɔgɔw. Mun y'i sɔrɔ ka na fɛrɛnba minɛ sigilen kunna ten? Ayi sisan kɔni na ɲumani kɔni o kula fo cɛ pasi Fili bolo. Mais sisan ka tulu k'a la ani ka puturu k'a la ani k'a bara datugu wallahi o tɔ bɛ Jara ni e de bolo sisan. Fatu mun de bɛ yen? Ne bɛ nin baaraba in bɛɛ la donc ne ta ye sanji kɔrɔ wɔsi. Ne kɔni bɛ n kun fɛ de dɔrɔn ka Fatu kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye sa mun de bɛ yen tuguni? Ne ye Fili ni min minɛ sokɔnɔni kɔnɔ n k'o de jɔlen filɛ nin ye. Nin t'o ye sa nin ye a kalan di ɲɔgɔn. Mun kalan de ɲɔgɔn? Binta don min na ne nana f'i ɲɛna ko ne ye Fili ni Kamereni minɛ sokɔnɔni kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna k'a bɛ cogo di? Ko kun kelen gananen kelen. Binta ne ko kun fa kelen digila a tɛ nin. Layi. Mun de don? Mun de ye se ne ka so yan k'e bɛ na Fili ɲini ka tigɛ ne la fo ka e ni kun ci. Tanka den zon mɔgɔlankolon. Ni ɲɛ mɔgɔlankolon sobiyetala de ye n bɛ ni kun ci. Binta. Fatu ni Jara la e bɛ nin dafa fila. Cɛ nin kɔni denmisɛnnin de a fɔra ko kun wɔɔrɔ ni kunkolo digilen. Jara kunsigi bɔra dɛ. Jara denmisɛnnin ninnu bɛ se ko caman na dɛ. Binta Fatu ko e ma k'a kunkolo fan dɔ wɔɔrɔlen. Fan dɔ digilen. O ye dɔrɔgutalaw de ye fan dɔ min ni kun digilen don. Sigida in na yan. Nin b'a ka denmisɛnninya de la. I ni nin b'i bɛɛ don dɔ sa. E Ala. Nin b'i bɛɛ kare kɔnɔ don dɔ la. Jara sabali sa. Fili. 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 Taa kɔfɛ i ka t'i ka baara la. T'i ka baara la kɔfɛ. Binta n'aw ye bɛɛ kɛ mɔgɔ jugu ye aw ni jɔn de bɛna na a ɲɛfɔ. Nin ka ɲi ta sa Jara ne yɛrɛ kun bɛ ci min na o yɛrɛ bɔra ne kɔnɔ.
Fatou. Eh Fili, na charbon nta ka bla ne rese kenade. Ni comme ne kun tɛmɛta don. Awo. Ne taara fɔ. Kambe Fatou. Eh Fili, na nga charbon ta ka bla. U yɛrɛ nana an ka baro duma. Ne date ni ko in tola jara. Ne kɔni me min fie. Wallahi ni ma fara ne kan nga Fili corriger. Ni ma fara ne kan ni ne ta bɛkɛ ko nga jugu ye. Ni bolo funna bɛ da tigi kana me se ko dɔrɔn ne fi. Na ni a bɛɛ kɛra faraw ye. A bi den fana hakili tiɲɛ dɛ. Ayiwa. Den bɛ dilan de, a n'a hakili ka dilan ɲɔgɔn fɛ. Baasi tɛ. Ni sirika bila kɛrɛfɛ. Ni sirika bila kɛrɛfɛ ni ye mɔgɔ ninnu ka charbon u bɛna ta ka taa paselikɛlaw ta don. A sirika bila kɛrɛfɛ k'a ɲagami charbon tɔw la. Ne ko i yɛrɛ ɲumuna. A bɛna fɔ sisan marché b'i bolo dɛ. Paselikɛlaw ta bi san Fili yɛrɛ bi bɔ a bɛna ni wariw ye. Kɛmɛ fila dalen na i ka dilan sanfɛ. Jara n bɛna min f'i ye. Ala ni kira wallahi ala tɛmɛ m'a kɛ tan. Madame Jara. Sɔɔni dɔrɔn ko n bɛ taa yɛrɛ tɛ n bɛ sina k'an sigi ka charbon wari i sigi dɔrɔn. Madame Jara na nga bolo kɔrɔta. A kɔrɔta. Madame Jara. E sɔngɔ tɛ sɔrɔ bi o. Na nga tɛ k'i bolo sa. E cɛ mina min. Fili jija an ka tɛgɛ ko kɛ. Mina min f'i ye yɛrɛ tɛ manamana ko la ko. Cɛ a fi ninnu ne faga mana ko la. I b'a dɔn n ka cɛ ni ninnu ma sabali n ka cɛ ne bɛ sɔn ka ninnu cari wa. Cɛ o ne sɔ. Fili. Cɛ filanw. Yɔrɔ mun kɛra e la sa o m'e ladi dɛ yɔrɔ. Han? Cɛ b'a dɔn aw ka mɔgɔ ninnu bɛ dara yɛrɛ la. Han? Ne mɛnna ne b'i ladi n'i ka fara ka ne lajɔ kare kɔnɔ. Mais mɔgɔ taara ka tigi ɲini dɔrɔn b'a fi u bɛna mɔgɔ faga yɛrɛ k'a sanse. A jo b'i la kɛ e yɛrɛ m'a laɲini yan. Cɛ Fili. Han? Kɔni cɛ ala ye diɲɛlatigɛ la i bɛ fɛn o fɛn i bɛ adamaden fɛ quoi. Fɛn o fɛn i bɛ fɛn min n'importe quoi i b'a k'a tigi kama. N'i y'i kun cira don min na kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛ tɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ. Fili i b'a dɔn ka cɛ n'aw ka mɔgɔw ma sabali ne tɛ nafɛnw fara ɲɔgɔn kan tugu cari ko bɛ nkalon ye. Est-ce que e bɛ k'a sigi? Sinon n'i ka tulo la i ka fulankolonden minɛ ka bɔ n bolo. N'i bɛ so la i dɛrɛ la so kɔnɔ sisan i ma boli ka bɔ. Cɛ bila fɛn la sa i b'a dɔn n'i bɛ mɔgɔw fɛ yen nɔ ka cɛ i tɛ kɛlɛ kɛ sa. I m'a ye